Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. An ka taa dankun na, dankunba la kolon tɛ ka k'a fɔ ni su kora ka kɔrɔbaya kosɛbɛ dugutilamanbaw fɛ, subaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn dankun na, ɲagumaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn dankun na, dabari jugukɛlaw yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn kunbɛn dankun na, ka k'a fɔ mɔgɔɲɛlaw yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn kunbɛn dankun na. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta bi tilegan in na ka da an ka donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, an ka togodala duguw fara i ka k'a fɔ an ka duguba kɔnɔnaw kan. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo dakunya kelen Manden ni Wasolo ni Laginɛ. An bɛ donsobaw fɛn fɛn bɛ yen ni waati na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ka k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan sanuman nin nin ye a waati selen jɛmukan min n'a bɛ sigi an ka so cɛ ni kungo cɛw gingirili fisi mo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw olu ye ka k'a fɔ tɛgɛla jelimaw yɛrɛ k'a fɔ minnu ye kodɔn ni ka tila ka kokɔrɔ dɔn ka k'a fɔ an bɛ sigi olu ye fo ka taa se an ka somaw domaw wayibaw jinɛtigiw ka taa se an ka dɔnni dungew kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, moriden kalatigiw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Jɛmukan tɔgɔ ye dankun kɛnɛ. Dankun kɛnɛ o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, jɛmukan min ni a bɛ sigi Buguni arajo Arc-en-Ciel ale kɔnɔ Bugunikaw fɛ yan, ka an ni réseau Mamelon tigɛ dilen to ɲɔgɔn ma nɛgɛ kɛrɛfɛ. Ka k'a fɔ Buguni ye dankunba ye. N'i bɔra Kɔnɔwari, Buguni y'a ta dankun ye. N'i bɔra Laginɛ, Buguni y'a ka dankun ye. I ka k'a fɔ n'i bɔra Burukina, Buguni ye fana y'a ta dankun ye. Buguni ye dankunba ye. O kama jɛmukan in bɛ sigi ko dankun kɛnɛ. Dankun kɛnɛ jɔn de ko don? O dankun kɛnɛ min ni a bɛ boli, i k'a dɔn k'a fɔ an ka cɛdumanw de nɔfɛ, dankun kɛnɛ min bɛ boli an ka cɛdumanw nɔfɛ kɔni, senkolabaw, i k'a dɔn k'a fɔ jɛmukan min bɛ boli olu nɔfɛ. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ko aw dansɔgɔ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka ta ka da an ka dugu maramasaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baba gouverneur karamɔgɔ Keba Sangare a n'a ka cɛdenw, an b'u sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na. Foli ni tantu ni waleɲumandɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Baba commandant ale ma. Ka foli di an ka ngolomasiri tabaw fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, minnu sɔnna ni k'u cɛ siri ka sɔn, i k'a dɔn k'a fɔ ni ka dugu lakana. An b'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo nin waati in na. O kun kan, an bɛ gendarmerie cakɛlaw fo, ka sɔrɔdasiw fo kankuranin kɔnɔ ye kɔni, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana ta ni ka da an ka gardiw ma, ka eaux et forêts fo, olu minnu ni donsow ye ɲɔgɔn cakɛ ɲɔgɔn ye. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka di an ka sapeur pompiers ma, ni o ye soldat de feu ye, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta bi ka di foroba cakɛba ye, kɛnyɛrɛye cakɛba fɛn fɛn, jagokɛla kumaba ni misɛnman fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni yan, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Lamɛnbaajɛkulu, foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ta ni ka di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ ka baara ye damu ye, Aba Jakite, musow ka Aba, Radio Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Musa Watara ale ma, Radio Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen. Radio Arc-en-Ciel ni réseau Mamelon ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen, tonton Bɛkɛ Kɔnɛ, réseau Mamelon ɲɛmaaba nin waati in na, Sikasokaw ka cɛnin kelen, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Yɔrɔ k'a fɔ Amadu Ture tigɛw bɛ nɛgɛw karafe la yen ka duman ninnu sɛnsɛn ka di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma radio ti sanfɛ Buguni yan. Nɛgɛ karafe ni kuma galama y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama i n'a fɔ kɔrɔlen ko. Yɔrɔ k'a fɔ bamananw ko ten ko a dabɔla man jugu fɔ a dabɔla tuguni. I k'a fɔ nin ye an sigikan ye. Bamananw ko ten, n'i ye nɛgɛ ta gangalan, n'i y'a bila gangalan nɛgɛ karafe k'a bɛɛ lajɛlen bɛ nɛgɛ kan fɔ. Maa min duloki kelen b'a bolo, n'i ko ko a k'i sɔn duloki, i bɛ fɛ a farilankolon ka to a ma. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Fɔli boloda fɔliw la, fɔliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ. Kalaka Saka Balo, Seguba Tarawele, ka taa se Madu Sangare, Moribo Zumana Yɔrɔ Sidibe, ka taa se Sabu Bala Bagayogo ale ma, olu k'a dɔn k'a fɔ duman kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo bi dimanche ba in na, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ne b'aw sɔrɔ ni ka aw fo, aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ duman kun fɔlɔ ka bɔ Kalaka Saka Balo ale yɔrɔ. Ale ko cogo di ko sigiɲɛ ni Ala ye ko min kɛ jɔn ye, maa si se tɛ o la. Bɛɛ lajɛlen de bɛna ka dadonkan in sɔrɔ dugukolo in kɔ kan yan. Donso den n'a ba, an bɛ nin di aw ma bi tilegan in na ka aw bɔ ɲɛnafin na. Aw ni ko aw dansɔgɔ ni taw ni sisi. Sigiɲɛlen Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ baro i da kelen i da kan ne tɛ miiri Ala ko ni mɔgɔ ko man kan. Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ baro tɛ miiri i da kelen i da kan ne dɛ Ala man nɔgɔ dɛ. Sigiɲɔgɔn masa nɔ ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ baro tɛ miiri i da kelen i da kan ne kabako Ala man nɔgɔ. Sigiɲɔgɔn Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ i tɛ baro tɛ miiri i da kelen i da kan ne kabako Mara jiri jɔn ji man kan. Sigiɲɛlen ŋɛni wulala a tɛ miiri Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ i tɛ baro ni mɔgɔ t'i bali i da kan nɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ donsobaw fo. Donsoba fɛn o fɛn o bɛ Buguni a n'a nɔkandugu, Manden ani Wasola, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bɛɛ lajɛlen ye. Donso tɔn fɛn fɛn bɛ yen, foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka daminɛ Fédération nationale des chasseurs donsoba, ka taa se ANACIMA ma, contre ni sanɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, Bamakɔkaw fɛ, donso lakikaw, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi tilegan in na dakurunya kelen k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Jɛmukan tɔgɔ ye ko dankun kɛnɛ. Barika bonya o la ɲɛ kelen. Min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, kingirin fi simu sɛgɛ ni kankuru o ko. Nka bi tilegan in na, an bɛ foli di karamɔgɔ Modibo Simaga, miiri Modibo Jan, dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ko min na mɔgɔ ye cɛba kabako Saka Jakite Sato, Makɔnɔkaw ka sama faga Adama Makɔnɔ donsoba, Filabilakaw ka Mɛnkɔrɔ Jakite, Mɛnakaw ka Solomani Jan, Burama Futigi Kulubali, Bamakɔkaw ye karamɔgɔ Jawe, ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Minnu b'a la ni k'an lamɛn faso kɔ kan, farafinna den minnu sigilen don nansara jamanaw la. Minnu ma sɔn ka fili u yɛrɛ kun ma kɔni, minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔsiraw fɛ, nɛgɛ kɛrɛfɛ farafinna ani farajɛla, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo k'u k'a partager, k'u k'a partager. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔnni dun bɛ fɛn o fɛn n'olu bɛ anw fɛ Manden yan, n'o fɔra dɔrɔn a b'an hakili jigin dankɔrɔba dɔw la Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, an sigi o sigi jamukan in na, an bɛ ninnu ka dɔnni fɔ ni k'a bɔgɔrɔ dɔn yan kɔni. Gawusu Kalilu Berete Lalabi kɔni, ɲana karamɔgɔ bɔnnaw kɔni, kalanbulon kɔnɔ yen kɔni, Sotubakaw fɛ yen, Mohamɛdi Lalabi, Abu Lalabi, k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na, Fuseni Lalabi, Lalabiya kalandenw, aw bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. A y'a fɔ bɛnkɛ ye Abu Lalabi ko seliba sera, a y'a fɔ Abu Lalabi ye ko seliba sera. Faransikaw fɛ yen nin waati in na, an ka administrateur bɛ yen, Sumaworo Goyita Kokala Jɔp, Musa Sumaworo de ko don, Wasolon dugulen de ka bɔ Bugulakaw fɛ yen, dankɔrɔba in k'u ka partager bi tilegan in na, seliba sera. Yɔrɔ Sidibe denkɛ Sunkalo Sidibe k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Modibo ni Zumana Alhaji Soliba Fɔnba bɔnnaw kɔni, gamaden ɲɔgɔn ye baliw bi tilegan in na k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Bugunikaw ka Bolokɔrɔ Sedu, Bajinaba den Kiriba Sedu, Kumasuruku duman tigi kɔni k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Laginɛkaw fɛ yen Dangakɔrɔ, Lankolon ka daga tigi Numakan Dunbiya. Ee kabako Mamadi dɔgɔkɛ ko tɛ wa, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na. Bugunikaw ka Sɔgɔni Segu ja Batirina Kode, denkɛninw ka Ala latigɛ kɔni, min ta kɛra sigi ɲɛ, min ta kɛra dakan ye donsoya in na kɔni. Sɔgɔni Segu ja Batirina Kode k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Actuel Media Mayiga a b'an fɛ Buguni yan. K'i furumuso Karamɔgɔ i bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, i ni ko i dansɔgɔ. Donsoya dɛmɛtɔn minnu bɛ yen k'a daminɛ association Jigiyabulon Sɛmɛyiri Cɛbɛn kɛnɛ, Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ an bɛ foli di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Arakimali maaw bɛ fo, Cheikh Umaru Temeli n'a ka cɛdenw kɔni, k'a dɔ kɛ tɛnɛn cɛbali kɔni, an ma n'a ka secrétaire général Seydou Konare k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Sɛmɛyiri Baseku Tarawele k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Usumani Sanogo Ozo Cɛbɛn kɛnɛ dankɔrɔba in k'a n'a ka cɛdenw k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Na mɔgɔ ye cɛba yɔrɔ kabako. Ko min na jɔnni ye cɛba yɔrɔ. Nin tɛ baasi ye, foli ni tantu ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tilegan in na. Aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ diɲɛ ka sira di Seguba Tarawele mabakaw ka kɔnɔba, afuden kɔnɔba, i k'a fɔ ale ye nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele, i k'a dɔn k'a fɔ ale kan Arakimali maaw ka kurunbonkariliba senfɛ Bamakɔkaw fɛ yen Saba terrain na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ nin di Manden ni Wasolo donsow ma. Ayi ne wala donso i fɛ donso ne wala ne wala donso i fɛ o Kɔntɛ diri ne wala donso i fɛ o Dansɔgɔ. I ni sɛgɛn ne wala donso i fɛ diri. Nɛgɛba ne wala donso i fɛ nɛgɛba ne wala Umaru nɛgɛba ne wala donso kɔ donso kabako ah di mɔngɔlɔnba donso kuma furankɛni fitinin Bugunikaw fɛ yan kɔni. Filaba b'a ka kalanden kɔni kabako donso man ca, sogo fagabaga de ka ca, donsokɛ man ca. Marifa ciba in de ka ca, n'o tɛ donsokɛ man ca. Donsoya kɛlen bɛ min min ji kɔni funankɛnin fitinin Batuma furukɛ de ko don, Umaru Nɛgɛba Tarawele, Mamadu Jakite karamɔgɔkɛ de ko don. Adama Futigi Jara terikɛ de ko don. Aa Bɔlɔkɔrɔ Seyidu terikɛ kɔni. Ah! Donso kuma. Ne ka sogotigi kɔni. Aa Nɛgɛba. Aa. Nɛgɛba ne ma dumuni fɔ jɔn fana ye. A y'a wele ka na a ye Umaru Nɛgɛba Tarawele wele ka na baro kɔnɔ k'a ka na ko ne ko ten wuli k'i bila cɛbara la n ka dɔgɔma nɛgɛtigi ni mɔgɔ tɛ fila ye ne Maliw kun ti nɛgɛ ta ko ne ma lon don warabaw kun ti nɛgɛ kɔni dagɛw ka ko n ka nkɔni fɔ Maliw ka Ala o janjo kɛra Kati ee kabako Sinɛninw kun ti nɛgɛ kɔni Umaru Nɛgɛba Tarawele cɛ da ko ne kunna n'o ma lon don Kulukɔrɔ fana ko n ka nkɔni fɔ k'a bɛ n sɔrɔ sogo la kabako jinɛjuguw barobaga kɔni jinɛjuguw barobaga kɔni Umaru Nɛgɛba Tarawele de ko don aa cɛ da ko ne kunna n'o ma don la finya o ma ɲuman ko dunun ko dɔnbaga kɛ kɔni ni sun yɔrɔ yɔrɔ ko segu b'an ko naamu yanni so cɛ kabako an natɔla dugujɛ da fɛ a barika kun ka ɲɛ 7 sogo 7 mama cɛnta b'o kɛ n b'a mama dɔn cɛnta Kulukorokaw ka doni in ko tɛ wa O mama kɔnna. cɛnta b'o kɛ ee jila donso ni gere ka donso kɔni an ka mari wele ko senba senba ka y'a mari kɔni an bɔn kabako dibi arajo ye arc-en-ciel ye Bakari Sangare namara faama ne de bɛ ka o baro Dansɔgɔ janjo Buguni Umaru Nɛgɛba ye min kɛ donsow ye ten a kɛra la ɲɛna siga t'o la tɔgɔ de man di bɛɛ la siga t'o la n'o tɛ a ye cɛbɛnw caman kɛ na ka donso wele sɔgɔnin segu ka donso kosiw caman kɛ minnu diyara a la kɔni zanmurula fila n'o barika ɲi sogojuguw caman kun ti nɛgɛ b'a kɔni min kalikan ti kɔrɔbɔ min tɛ tile 2 tile 3 di maa ma tile 1 walima a b'a fɔ ko sini sɔgɔma ee Nɛgɛba kɛnɛ min lajigi donso denmisɛn jumɛn nɔ saka ka bɔ min kungo donso ko ma kɔni aa Konatɛw de ye kun kɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele min ta yɔrɔ man ca kuma yɔrɔ man ca n'a taama sen nɔ dɔnlen don i ka dɔn k'a fɔ kungojuguw kɔnɔ kɔni Grand B Boubacar Berté n karamɔgɔkɛ kɔni Énergie TV Énergie FM na ye kɔni i taara k'i Mali cɛdenw sɔrɔ k'a fɔ n ye wa aa koma jelima duman in ko tɛ wa Grand B de ko don Umaru Nɛgɛba i ba wololen fɛn na bari i ba ma kunfin wolo i ba ma dangaden bange siga t'o la nɛgɛ karafe sogo faga jinɛ min b'ale fɛ denmisɛnnin min fɛn ni nɛgɛtigi don nɛgɛ karafe jinɛ jugu don Nɛgɛba filɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni aa ne de ye Umaru Nɛgɛba Tarawele ye Samiru la ka sogo wele ka bɔ kungo kɔnɔ ka n'a faga sogo 4 kɔni e mana don wula a y'o kɛ Bugunikaw fɛ yan Ala ka hinɛ Toba Sedu Tarawele la o don a tigɛ tun bɛ cɛjuru in na ye teri ye a kɛra Seguba Sangare ka labilali senfɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka soda la ye kɔni ee kabako a don Ala ka hinɛ Toba Sedu la ale ko ko a tɛna sogo in dun ayi ayi k'a tɛna kɛ sogo nɔ fiyewu bari sabula a don Toba Sedu tun yɔrɔ gɛrɛn kojugu a kɛra animateurs caman ɲɛna Burama Kulubali sɔngu bɛ se ka n seereya kɔni awɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu yɛrɛ fana bɛ se ka n seereya don kɔni a don Buguni ŋɔnifɔlaw yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan Bugunikaw ka Adama Jakite tun bɛ kɛnɛ kan Kura Adama kɔni Grand B o donsow dɔgɔyara ka donso minɛ suya la kɛnɛ kan sogo minɛ suya la kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna kɔni Umaru Nɛgɛba Tarawele Segi Jalo wele a barika ye Mali sogo caman na Bakari Sangare namara faama ye a barika ye dagɛ sogow caman na Bakari Sangare namara faama ye Umaru Nɛgɛba ni ne kɛra dunun ni ɲɛna f'i ye ale de ye ne sɔn dagɛ golo dɔ la Wasu dagɛ min si sanga tun bɛ t'i jɔ san 47 la kɔni a don an taara di taa den ni baro de Dramani Dunbiya dɛkɔrɔ ma kɔni Berete ma kumabali tigi ye kɔni lalabi taa den ni baro de a barika ye Bakari Sangare namara faama ye mobili kura kelen k'ale ye numu ye ko ne ye fila ye kana dunun fana f'i ye ko ni numu bɛ fila jansa k'a k'a ka jansa nɛgɛ de la k'ale se ye nɛgɛ ye ko k'a di ne ma kelen mori ee kabako o na namara faama sɔn mobili kura kelen mori baro Yarisi kɔni. na dɛ taa den ni baro de ye Dramani Dunbiya fakɔli kuma ni fakɔli daba jamujan kɔli A don ka Umaru Nɛgɛba Tarawele sama bari sabula ko donsow de ka d'ale ye, k'ale bɔra donsow la kɔni. Kabako grand bɛ fitiriwaleya man di. Ne ka fɛn f'i ba ne kana dunun duman dɔ f'i ye. Han, kabako aa. Tarawele kolakɛlɛkɛ mansaw ni y'aw ta ye, mɔgɔ na Mali faamaw ta don, mɔgɔ minnu ye sigidan kɛlɛ kɛ bɔtu la, nin y'olu de dɔn fɔli ye. E sɔgɔni Segujan ninnu n'u ɲɔgɔnnaw kɔnɔ, ani Umaru Nɛgɛba Tarawele ninnu kɔnɔ, ɲanɛgɛla ŋɔmɔni ninnu ni ɲarakɔ yajanw kɔnɔ, batigi dɔn cɛkɔrɔ Jakite ka bɔ Bamakɔkaw fɛ, Kasela dugulen den kɔnɔ, fili bɔbɔ ka kalanden ko tɛ wa? Sara yɔrɔ yɔrɔ Sidibe Bamakɔkaw ye. Kabako aa dibi Yusufu Sangare, nin y'ale dɔn fɔli ye. Sangare jin koma kɔni, donso koma. Fo n'i y'a dɔn ko kɛ i ka balo. Dansɔgɔ aa, donso man ca. N'i nana dun, n'i ma dɔn ko dun kɛ fana. Donso jɔnw de bɛ donsoya k'a kɔrɔma na de, ka kolagɛlɛn kɛ donsoya kɔnɔ, k'i woloden tanya, k'i jigi mɔgɔ tanya. N'o tɛ, Seguba Tarawele ka ntana in dangalen don dɛ. I mana marifa ta k'i don dɔ wula fantan ni wula bantan kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a sera ka donsow woloma ka bɔ ɲɔgɔn na ten, ka mugucilaw ni donsow bɔ ɲɔgɔn na, ka sogofagalaw yɛrɛ fana ni donsow bɔ ɲɔgɔn na, ka donsoya kanubaw yɛrɛ fana ni donsow bɔ ɲɔgɔn na. A sera ten. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n bɛna donso yɛrɛ yɛrɛ o ko fɔ aw ye yan, n'Ala sɔnna a ma, don nataw la kɔni. Nɛgɛba, nɛgɛba, ne ka ka ŋɔni f'i ba nin bɛ na dan dɔ tɔɔrɔ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ko tɛ. Bugudi ni bugu tɛ fila. Ayi, Bɔribugu morikɛ, a bɛ di. Mama cɛn i ni su. Bɔribugukaw ka doni, a bɛ cogo di? Sumala Kulubali de ko don. Ka ntana don, n'i ma dɔn ko kɛ fana, i ma wura kɛlɛ kɛ i ye balo. N tɛna dɔn, cɛ don. Donso ya bɛnkan t'i to dɛ. A ye borojo ka adamaden wele ka na baro kɔnɔ bani, donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ, funankɛ ni fitinin. Ka ntana dun, n'i ma dɔn ko kɛ fana. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, sigi ɲɛ ka kɔrɔ ni dakan ye. Minɛ minɛ mana sigi la, o ka k'i sata ye. Borojo ka adamaden ka donsoya ye sigi ɲɛ. Sata ye. I mana don wula fantan ni wula bantan kɔnɔ, kala mana cɛ i la, o ka k'i sababu ye. Ni ŋɔni k'i fara, o ka k'i sababu ye. I bolo da i mangoya la, i k'i sabali. I mangoya la, i sabali. Dansɔgɔ aa, Mɔngɔlɔnba. N'i ya nana dun, n'i ma dɔn ko kɛ, Umaru Nɛgɛba, ne ka ka nana f'i ba fɔlɔ ye. Kabako. Ka jɛ i ba kɔ, ka jɛ i muso i kɔ, ka jɛ i woloden kɔ, ka jɛ i kɔrɔkɛw kɔ, ka jɛ i dɔgɔninw kɔ, ka da Ala kumakan ni karamɔgɔ kumakan na. Kabako. Ka don wula fantan ni wula bantan, ka warakalan kɛ safureri banbanfiri a tɔrɔma. Yankan mɛn fɔ kiyama kan. Nin don a taara Seguba Tarawele so waranikala nin don kɔni. Ka donso kunna wolo Buguni. O kɛra. Ka na donso kunna wolo Bamakɔ. An bɔ. Umaru Nɛgɛba filan bolo, ne ka ka ŋɔni f'i ye kɛ. Ani ŋɔni ka kan, siga t'o la. Ah, Dansɔgɔ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o ye Manden ni Wasolo donsow ta ye. An bɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele, an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ a ka denbaya la nin waati in na, a n'a jɛkɔɲɔgɔnmaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, ka k'a fɔ donsoya in kɔnɔ, ka foli di Adama Futigi Jara ale ma nin waati in na Turakabugulakaw fɛ yen, Dankɔrɔba in ko ne ko ko ka dansɔgɔ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ ka di Umaru Nɛgɛba Tarawele ale ma, an bɛ foli di ka k'a fɔ Buguni donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka senkolabaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka o fo, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta nin waati in na ka taa fɔ Gambikaw bɛ fɛ, Yakuba Fɔnba, ka k'a fɔ Banankaw ka tile dɔ don, funankɛnin fitinin bi dɔnni kɔnɔ. kɔnɔ. Ala ye turabu dɔnni fana nɔgɔya min ma, n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Gambikaw fɛ yen, dɔnnifin tigi ni dɔnnibɛ tigi Yakuba Fɔnba, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'an ko a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na. An bɛ jɛ ka sira di an ka nkɔnifɔla denmisɛnnin dɔ ma, ka k'a fɔ a ka Alhaji Soliba Fɔnba denw Modibo ni Zumana, a ka u wele ka na, ka k'a fɔ baro kɔnɔ ko jɔnni n'u kalan. Ɲamakɔrɔ fila ninnu jɔnni y'aw kalan? Ni k'aw kɛ turabu dalaba ye so, ni k'aw kɛ laturu dalaba ye o. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni an bɔlen donsow fɛ ninnu jɔnni y'aw kalan o? Ni y'an nalen, i ka k'a fɔ an ka dɔnni tigilamaw Zumana jɔnni y'aw kalan ni k'aw kɛ mago domaw ni somaw ni wɛnbaw ani jinɛtigiw kɔni ni k'aw kɛ laturu dalaba ye. Turabu dɔnni tɛ bɛɛ la. Turabu senkolatigi nin tɛ bɛɛ ye. Jɔnni n'aw kalan ni k'aw kɛ turabu dalaba ye? San dɔn ni kalo dɔn turabu tigiw kɔni, Modibo ni Zumana de ko don. Bi tilegan in na, an b'o fɔ Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, Ɲamakɔrɔ, Alhaji Soliba Fɔnba denw, ɲɔgɔn ye baliw de ko don, Umu Fɔnba dɔgɔninw de ko don, Fana Fɔnba dɔgɔninw de ko don, Bɔrɛjan jinɛ tigi kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ fantan falaw ta b'a kɔni. Musa kɔrɔkɛ jɔnni y'aw kalan? Minnu ka dɔnni ma dan turabu ko dɔnni dɔrɔn ma, nɛgɛ kɛrɛfɛ adamadenya yɛrɛ fana kalan bɛ minnu na. Jɔnni y'aw kalan? Ne m'a fɔ yen ko adamadenya kalan yɛrɛ fana y'a ta damana dɔnni ye wa? Jɔnni y'aw kalan sa? Ɲamakɔrɔ filanin minnu bɛna kɛ waliju ye don dɔ kɔni, anw bɛ lonjan kuma de fɔ. Jɔnni y'aw kalan o? Maliyɛnw jigin fo, jɔnni y'aw kalan o? Modibo Fɔnba, yanni ka se turabu yɛrɛ ma, n'aw jɛna adamadenya yɛrɛ ma, a bɛ adamadenya in daminɛ n'a cɛmancɛ, a laban, a bɛ sigi ne k'a f'i ye, i sigilen kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛna kɔnɔ. O de kama Bakari Sangare Namara Faama, ne bɛ to sɔn k'a fɔ ninnu ma n ko waliju. Adamadenya ye jateminɛ dɔ de ye, jateminɛ y'a ta damana seereya ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ lɔnni kɔnɔ da Bakari Sangare Namara Faama, ne de ko ten bi tilegan in na n ko dɔnni kɔnɔ ka dun. Adamadenya dɔnni yɛrɛ fana ye dɔnni dɔ ye, mɔgɔya yɛrɛ fana dɔnni yɛrɛ fana ye dɔnni dɔ fana ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu ye turabu kalan ni k'a dɔn kari, nɛgɛ kɛrɛfɛ turabu nana bolo bolo n'olu de ko i ma turabu so 16 in na ko n ko n'a tɛ wuli kɔni. Modibo ni Zumana de ko don, Alhaji Soliba Fɔnba denw kɔni, a barika Bakari Sangare Namara Faama ye. Kunun ko fɔ bi, minnu ko ko Bakari Sangare Namara Faama ye olu fari fan dɔ ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ dɛ daminɛ ka se bi ma, olu ko k'u balimakɛ de ye ne ye. A barika Modibo ni Zumana ye, to a ma se n'a kana Bakari Sangare Namara Faama sɛgɛrɛ Bugunikaw fɛ yan lon caman kɔnɔ. Minnu sɔnna ka kɛ jigi ye Bakari Sangare Namara Faama ma kɔnɔ, ne kan bɛ filanin jɔnniw de ma? Jigiya bulon ka filaninw de ko don, Sɛki Umaru Tenbeli terikɛ filaninw de ko don, Modibo ni Zumana, Seyidu Konare terikɛ Modibo ni Zumana, Elhaji Soliba Fɔnba denw de ko don. Modibo ni Zumana o. Ɲɔgɔn Sidibe, Joli Sidibe ka filaninw, Marika filaninw de ko don. Jigiya bulon Kaba Jara, Buguni dugulen den ka bɔ filabilakaw fɛ yen kɔni, kolaban mansa Kaba Jara ka filaninw de ko don, Garan bɛ ka filaninw de ko don, Waramasa ka filaninw de ko don, Baba Sagare ka filaninw de ko don bi tilegan in na, Miya Konate ka filaninw de ko don, Modibo ni Zumana de ko don. Minnu ma sɔn ka dɔnni kɛ wasoko ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu ma sɔn ka dɔnni kɛ yaadafɛn ye, barisabula caman fana mana dɔnni in fana sɔrɔ, olu de bɛ kawa ka yaada k'u nɔgɔn fila kɔrɔta, minnu b'a n'u b'a jira ko olu ɲɔgɔn tɛ yen. Modibo ni Zumana min ma sɔn o ma, minnu sɔnna ni k'u bɛn ni bɛɛ lajɛlen ye. Y'aw kalan. Bima kɔrɔkɛ jɔnni y'i kalan o la? Nɛgɛ kɛrɛfɛ tellement que ninnu bɛ miiri bunadamadenw na. Jɔnni y'aw kalan? Nɛgɛ kɛrɛfɛ hali kungo kɔnɔ baganw niyɔrɔla bɛ ninnu fɛ yen. Jɔnni y'aw kalan? Tile kɔnɔ, nɛgɛ kɛrɛfɛ. Tiri terikɛw ko jɔnni y'aw kalan? Tigɛko palani de bɛ fako saba de kɛ ɲɔ la. Ko jɔnni y'aw kalan? Ɲɔ kelen kelen in kɔni ka seri, i ka dɔn k'a fɔ so sanfɛ. Jɔnni y'aw kungo kɔnɔ bagan minnu bɛ na, kɔnɔni minnu bɛ na, walasa ni ka olu balo, olu ka se. Kuma tɛ bunadamadenw ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ maaninfinw tɛ fɔ u jigi kɔ abada. Modibo ni Zumana min fɛ yen kɔni, Alhaji Soliba Fɔnba denw kɔni. Gama filani ko jɔnni Olu de ko k'u bangera ko k'u fa sɔrɔ jigitugu na. Jigin ko jɔnni ɲɛ kala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko hali n'olu ka sɔrɔta bɛ bɛn bunadamadenw kunkow ɲɛnabɔli ma. Jɔnni ɲɛ kala. K'olu b'u sinsin o de kan. Bana dugulen jɔnni ɲɛ. Filanin minnu ma sɔn mɔgɔ musalaka ma. Moribo ni Zumana jɔnni ɲɛ kala. Lɔnnikɛla minnu sɔnna ka nkalontigɛ fara u tana kan kɔni. Kabako. Moribo ni Zumana de ko don El Hadji Suluba Fɔnba den Gamaden ɲɔgɔn ye balo kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'u y'o dɔnfɔli ye. Nin ye Moribo ni Zumana dɔnfɔli ye. Turabu barawutu tigiw de ko don. E bɛ turabu barawutu dɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale ye so 32 de ye. O turabu barawutu min filɛ nin ye a tɛ da so kɔnɔ, a bɛ da kungo kɔnɔ de. Fɔlɔfɔlɔ ni turabu masaw de tun karila ɲɔgɔn na, u tun bɛ bɔ ɲɔgɔn ma ni nin yɔrɔnin de ni turabu barawutu ye kɔnɔ. Ne m'a fɔ i ye n ko Moribo ni Zumana ko diyara i ye, u bɛ turabu so 16 in dɔn wa? Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ i ye n ko Zumana jan ko diyara i ye, Zumana jan ma ko diya i ye. Ne m'a fɔ i ye n ko toro ni dibi dɔnko ye turabu ko in ye wa? Nɛgɛ kɛrɛfɛ kuma t'u fɛ, jafɛrɛn t'u fɛ, kɔntɔrɔn t'u fɛ, kunbere yɛrɛ fana t'u fɛ, tɔgɔfɛbila t'u fɛ. Olu de ko Bakari Sangare namara faama. Don dɔ Moribo Fɔnba ye ne sigi, a ko n ma ko n teri, ko tiɲɛ ye boli kɔrɔ, ko tiɲɛ ye koma kɔrɔ, ko mais ko turabu so 16 in, ko n'i y'a dɔn k'a kan ka se ka dɔnnibaa balo, k'i kan ka fɛn sɔrɔ turabu so 16 in fana na. Ee kabako, ɔɔ mɔngɔlɔnba, nin tɛ benjangosi ye wa? Madu Sangare de bɛ nin kɛ ka dɔnnibaw de bɔ ɲɔgɔn na. Ni dɔnnibaw ferekera ɲɔgɔn na, n'a kɛra k'a tɛ ɲɛnabɔ fiyewu fiyewu fiyewu, Madu Sangare a bɛ nin yɔrɔnin ta ne ka Moribo ni Zumana sɛgɛrɛ kɔnɔ. Lagare Pima kow bɛ di? Lagare Pima kow bɛ cogo di? Musa Fɔnba de ko don. Ko ne ko k'a ni ko. Anw ale y'anw mɔkɛ ye, Gama Gama fa de ko don. Ko ne ko k'a ni ko. Aa kabako. Moribo ni Zumana jɛɲɔgɔn minnu bɛ Bamakɔ yan, an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn, an b'u bɛɛ fɔ. Dibi Mangolomba, aa fitiriwaleya man di. Jinɛ tɛ bɛɛ bolo, jinɛ mama dama fɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ninnu fila ninnu ye ko caman dilan namara faama bolo. Awɔ kɛ. K'a daminɛ namara faama na, ni maa minnu y'u jigi kɛ namara faama ye, filanin ninnu ye ko caman dilan, wa filanin ninnu bɛ se ko caman. Musa Kuyate ka Moribo ni Zumana ko tɛ wa? Umaru Kuyate ka filaninw de ko don kɔni, jeli Umaru kɔni, jeli international. Koko musoya ala la latigɛ nin ka musoya dusukolo k'i kɔnɔ ka se ka dɛsɛ ka baara kɛ o fugariya ye. Dirisa Sidibe, Madina Dirisa ka filaninw de ko don. Jankuraji ajiba kɔni, Bamala Maliki denkɛ Dirisa, ale ye jatigikɛw de ko don kɔni. Ibi I ma kɛ kɔnɔ ni k'i ka mɛn kana mɔgɔ ya. Madu Sangare dɔgɔninw n'a jigiw kɔni. Furuse kɔnɔ tɛ k'i ka taa deli mɔgɔ la ma t'i tɔgɔ la dangara filɛ k'i ka n'i ma min kɛ mɔgɔ ya o tɛ fɔli kɔ. Misibakolon kesi kan ko diɲɛ fu ye, cɛbakɔrɔ bonya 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 walanjan. I mana san 1000 bolo i bɛ sa. Solon dafara dɔgɔninw ko tɛ wa? Kelen bɛ i bɛ sa. Colonel Mahamadu Fɔnba, Denkɛ mana wuli kɛ o dɔgɔninw de ko don bi tile in na kɔni, Moribo ni Zumana kɔni. Mahamadu ne nalen ne nana jɔgɔla yɔrɔbili tɛ dɔgɔla. Hawa ni Fatumata ni ba mun furucɛw de ko don. Na ko na dun man di. Ee. Mamadu ne nalen de ne nana jugulɔna kolobili tɛ jugulɔna. Ale ka kuruba ni ɲɛgɛn kabakolo. Ala ka hinɛ cofe. Kuruba fɛ kolon tɛ kababa la. Ablaye ASB kɔni, polisikɛ nɛgɛtigi. Ala nɛgɛ nɛgɛ la. Ala ma hinɛ n'ale la, ale karamɔgɔkɛw de ko don. Ale ka ko ma dugu nin bɛ ka jeliba dugu. Kalanden caman tigiw de ko don. Ko jamu Moribo ni Zumana bi tile in na dankɔrɔba ninnu ko ni ko k'u da. Bari bange juru la la bolo. Bulonda bɛ kɛ denkɛ kɔ n'a ka bange ma kɛ dalafagaden i balakolo kɛlɛ gansan sabakɔrɔ mana tan 30 ni san 5 balo e tɔgɔ ma fɔ diɲɛ ko ko i ma kɛ ko ɲɛmɔgɔ ye muso in ti fɛ den t'i bolo i mana taa i kɛlɛ bɔfu ta fo i k'i ba tɔ bɔfu ta fo wolokun tɛ. Dansɔgɔ. Baya de e ka ɲa ne ma tan dɔɔni. Dɛsɛ. Kabako. Mamadu. I ɲɛ bɛ ɲɛ la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye n ko bɛɛ tɛ komi bɛɛ wa. Fila kelen lale bi kun. Ah. Sariya bolo kɛ ŋɔnɛ kɛ sɔrɔ k'i yɛlɛ sɛ ka dibi to k'i tɔgɔ male. Gbanya jingu kelen mɔrɔ ma fana. Nɛgɛ kɛrɛfɛ e ma ye nin fɔli nin basigira sa. N balanugu Dirisa yan. Madu Sangare b'a la ka fɔli nin tɛntɛn. Ah. Zumana. Ne nkɔnifɔla duman bɛ ka dɔnnikɛla duman fasa. Muso dɔ bɛ Fili t'a ma. Tangani bange ma diya i la. Hali jɔ i cɛkɛ bila kolokon nɛgɛ jango kamalen. Isaka Mayiga ka filaninw de ko don. I tilalen tɛ. Actuel Media Mayiga kɔnɔ. Ale ka filaninw de ko don Modibo ni Zumana kɔnɔ. E ma den kɔnɔ boli ka ko kelen b'a bolo wolomuso kɔnɔ ni denkɛ mun kɛlen la dɛ. Mayiga filanin ninnu kɛra an jigi dɔw ye sa. A bɛ ɲɛ tile taraba tile. Unhun. Ninnu kɛra an sinji dɔw n'an baden dɔw ye kɔnɔ. Minnu sɔnna anw ka ɲuman n'a ka jugumanw na Wari kɔnɔ. y'a i dan o. N'o tɛ n'i ba ka to jamani bɛ bɔ k'i to i bɛ a bɛɛ gɛn. Dansɔgɔ. Ka taa i la walahi. Mais Ɔ! ba ma sɔn o ma. I ma ye a bɛ ka wuli cɛ cɛ ma wa. Ahan. Muso in la karafe bolo cɛ sa n ko de ka jamani ban. Ah bon? N'o tɛ cɛ tɛ ɲɔgɔn na muso in tɛ ɲɔgɔn na. Kuma bɛ fɔ Madu Zumana Sangare. an ni su. N t'a Nin tɛ baasi ye nin tun ye Bayade Madu Sangare peni peni ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na a ye min kɛ Sirakɔrɔkaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'a kɛra Modibo ni Zumana ale la Elhaji Soliba Fɔnba de u terikɛ Dirisa Sidibe Bamala Maliki denkɛ ale ye muso filanan furu senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sirakɔrɔkaw fɛ yen Madu Sangare a ye nin cɛjuru in nasama kosɛbɛ kosɛbɛ ni Modibo ni Zumana ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ seko ni dɔnko tigilamaw fɛn fɛn bɛ anw fɛ Babuguni kɔnɔ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu kɛra an ka jɛmukan in fɛ ni ka k'a la sabatibaw ye an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo Sabani Sinɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na Sogolon denkɛ yɔrɔ k'a fɔ subaga sinɛ kɔni dankɔrɔba in ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na ka foli di Laji Mariko kafiri bonbosimani nangolo ka dagatigi an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a di k'a dɔn k'a fɔ an karamɔgɔkɛ o n'an terikɛ Bugunikaw ka kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Makɔnɔkaw ka magoɲɛjiri an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ somakɛ lafiyalen kɔni dankɔrɔba in kan ne ko ni ka foli ta k'a di Jafɛrɛnbatigi Burama Sidibe Tripani yɔrɔ denkɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na Bugunikaw fɛ yan k'a dɔn k'a fɔ ɲɛbala extension na ye dankɔrɔba in kan ni ko ka dansɔgɔ o foli kelen an bɛ o ta ni k'o di Bugulanci Samake Kekɔrɔ Yaku denkɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jafɛrɛn filiya tɔntigi ka taa se Kunbere filiya tɔntigi ma an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na kan ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan ni ka lasi Dunbiya fakɔli kuma ni fakɔli daba an b'a sɔrɔ ni k'a fo Jafɛrɛnbatigi ko ne ko kan ni ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a ta ni ka di Dama Dunbiya Bolokɔrɔ Sedu ka kalanden Turakabugulakaw fɛ yen nin waati in na an b'a sɔrɔ ni k'a fo ni ka Bolokɔrɔ Sedu yɛrɛ an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo Bolokɔrɔ Sedu ka kalanden karamɔgɔ Seguba Sangare nin waati in na Dusujɛnakaw ka Seguba de ko don Bamakɔkaw fɛ yen an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na k'a ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ta ka taa Sikasokaw fɛ yen Bugula Hamo la yen an bɛ foli di Zumana Cɛntigi Watara kɔɲɔkɛ cɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ka d'olu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa Bamakɔkaw fɛ yen Yɔrɔ Sidibe denkɛ Sungalo Sidibe an b'a sɔrɔ ni k'a fo Wasolon Foronto an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na dankɔrɔba k'a ni ko ka dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan o foli kelen an b'o ta ka taa Laginɛkaw fɛ yen Numaga Dunbiya Dangakɔrɔkaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ dɔnni kulu sanfɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo ka kɔrɔkɛ Mamadi Dunbiya an bɛ foli di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ye ka foli di Fode Bugurun Kamara ale ma ka foli di Musa Kumaba yɛrɛ fana ma Laginɛkaw fɛ yen nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ o foli kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ o ta ni k'o di an kanuɲɔgɔn n'an terikɛ n'an cakɛɲɔgɔn an b'a sɔrɔ ni k'a fo k'a dɔn k'a fɔ Namanjula an b'a sɔrɔ ni k'a fo ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ ka foli ta k'a di k'a dɔn k'a fɔ Musa Kuyate a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na Bamakɔkaw fɛ yarɔ Tobiri Kuyate a bɔra ni ka bataki caman sa k'a bɛ lamɛnniw na bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo Musa Kuyate denkɛ an bɛ karamɔgɔ Musa yɛrɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo fo Makankaw fɛ yen ni waati in na yarɔ a taara heji Musa Kuyate kɔni a taara heji la nɛgɛ karafe Musa Watara yarɔ dankɔrɔba in a ko k'a bɛ t'i ɲɛ da k'a dɔn k'a fɔ alikaba kan ko ka na ni Ala sɔnna a bɛ taa heji i n'a fɔ a bɛ kɛ kɛcogo min na an bɛ dugawu kɛ a ye ko Ala k'a ɲuman segin ni ka na a ɲuman fana sɔrɔ yan foli ni tantu ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ k'a di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ jɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe ale ma ale ye min fɔ Farabana Musafu Jalo Farabanakaw ka dankun Farabanakaw ka tile Asan Jalo den tile an ka jɛ k'aw lamɛn bi tilegan in na ko danba kɛlɛ. Kabako. Na wa mugu tigi fɛ tare. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin waati dusukun tun ka di kosɛbɛ. Yɔrɔ Sidibe bɛ nin fɔ Musafu Jalo kun don min na, o b'a sɔrɔ Asan Jalo den toro. Aa, waati kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ min na basiw tun b'a fɛ. Musafa ne mini mankan mɛn. Tiɲɛtigi kɔnɔ. Numakan Dunbuya terikɛ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ se k'a fɔ ko Numakan Dunbuya ka mantɔ de kɔnɔ. Musafa ne ni mankan mɛn. Ali denkɛ Musafa Jalo Asan Jalo denkɛ k'i bolo la sankunda la ye. Ko nɛgɛ fɔlɔ safari dɔnni na. Ko nɛgɛ fɔlɔ. Ne ni mankan mɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ foli ye Musafu Jalo ta ye. Farabanakaw ka puti nin kɔnɔ. Jeune premier Farabanakaw fɛ yen. Ne wele kɔngɔnso la Farabana Musafa barika morifa gudala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Musafu Jalo min ye sumaya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la. Ka donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la. Jalo Musafa Jalo subala tɛ cɛ fɛ maro dɔ ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Musafu Jalo min tilara ka kɛ seko ye. Min sɔnna ka dɛmɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye kɔni, o Farabana Musafu Jalo de ko don. Hali an bɛ yɔrɔ min na nin ye sisan, Farabana Musafu Jalo b'a la ka misiri belebele dɔ jɔ Farabanakaw ye. Musafa Jalo diɲɛ kɛlɛ ɲuman mɔ ɲɛna di. Nɛgɛ kɛrɛfɛ miliyɔn ka ca dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ a y'a ta goudron na ka taa bila fo a fɛ yen. Farabana Musafu Jalo a y'o kɛ goudron ye. Ɔ Farabana Musafu Jalo nɛgɛ kɛrɛfɛ san 2023 kɔnɔnaw na, o Farabana Musafu bɔra ni k'a fɔ mobili dɔ ye, mobili min n'a commandera fɔ usine na kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Nissan V8 kɔni, ale ye ko caman don ani lɔnnibaw cɛ. Ne ma Farabana Musafu Jalo ka sogo faga ɲɛfɔ ɲɛna yan. Ka gosi ɲaga tɛ fɔ jamakulu nka ma ɲaga tɛ gosi la balo. An bɛ Gabilen Sinɛnta fo, Farabana Musafu terikɛ kɔni an b'a fo. An bɛ Musafu Jalo an b'a ka ba numu fo Farabanakaw fɛ yen nin waati na. A ka numu b'a kɔni ko ne ko kan nin ko. Kodɔn ni kokɔrɔ dɔn na Farabana Musafu Jalo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dankɔrɔba min y'i ban ne ka juguman na ka sɔn ne ka ɲuman na kɔni. O Farabana Musafu Jalo de ko don bi tilegan in na, ko ne ko k'a ni ko. An bɛ dugawu de kɛ Farabana Musafu Jalo ninnu kɔni ye sa. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko Ala k'u mɛn an kɔrɔ, n'o tɛ Ala y'u sɔn garijɛgɛ ɲumanw caman na. Ka somaya diya soma caman ye faso Maliba in kɔnɔ yan, ka caman bila dɔnni ɲini na ka kɛ dɔnnitigi ye. A sababu ye Farabana Musafu Jalo ye. Ne ni mankan mɛn. Karamɔgɔ Jara Amadi n b'i fo. Ne ko i dansɔgɔ. Ne ni mankan mɛn. Lɔnnibaa min ma kɛ ɲɛngo ye. Asan Jalo den sɛbɛ bi tilegan in na i ni ko. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye Musafu ko diyara i ye, Musafu ma ko diya i ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Musafu Jalo bɛ turapu so 16 yen nɔ, siga t'a la. Yiritigi de ko don, dankɔrɔba in kan nin ko. Cɛ 30 gindo don tigi de ko don. Turabu so 16 gindo tigi in de ko don kɔni. Farabana Musafu Jalo. Farabanakaw ka Poutine, jeune premier. Grand B ka Farabana Musafu Jalo de ko don. Etienne ka Farabana Musafu Jalo de ko don, chrétien soma kɔnɔ. Mankan ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko n watɔ ye Musafu Jalo fɛ Farabana. Ne kɛrɛfɛ ko n watɔ ye farabanakaw ka Poutine nɔfɛ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko n watɔ jeune premier baro. Tabo Burama ka kalanden kɔni, farabanakaw ka Musafu Jalo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ y'a fɔ farabana Musafu Jalo ye k'a ka sira bɔ, ko n bɛ fɛ ka taa baro k'a fɛ kɔni, farabanakaw ka doni kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ mobili tigi de ko don, moto kura tigi de ko don, dugukolo tigi de ko don kɔni, nafolo tigi de ko don. Jɛkuma sori terikɛ kɔni. Ne m'a fɛ yen ko jamana in turabu masaw bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn. An bɛ Jɛkuma sori fo Bɛlɛdugu. Farabanakaw ka jeune premier terikɛ kɔni, an b'a fɔ k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Asan Jalo ka sɛgɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko farabana Musafu Jalo ka sira bɔ. N'o tɛ n bɔra Laginɛ sisan. Laginɛkaw ye min fɔ Bakari Sangare namara faama ye farabana Musafu Jalo ko la, ne yɛrɛ tun t'o kalama o. N'a la Laginɛkaw ko ko badennin tɛ prix sɔrɔ a woloyɔrɔ la, walahi la. Aa Kongo Mongolomba dibi. Ah. Sulemani Sidibe kuma jelima man ca. Ah. Kabako. An bɔ. Fitiriwale fɛn tɛ. Fɔ kura ka kɛ. Ko n bɛ fɛ ka taa nɛnɛ i n'a fɔ manden kwa kɔnɔ. Kɔnɔwarakaw ka fagana Sidibe terikɛ kɔnɔ. Bere terikɛ, co terikɛ kɔnɔ. Ne kɛrɛfɛ Musafu Jalo ninnu ye jamana in baromayiri dɔw de ye. Ni tuloma naani bɛ faso Maliba in na, farabana Musafu Jalo ye kelen ye. San o san dɔnnibaa min bɛ sɔn k'a ka dɔnni ta fu falaki ka saraka bɔ jamana ye kɔnɔ. Bololabɔla ayi. Ni tun ye Yɔrɔ Sidibe ani farabanakaw ka Musafu Jalo, farabanakaw ka Poutine jeune premier. An b'a sɔrɔ ne k'a fɔ farabanakaw fɛ yen nin waati in na, dankɔrɔba in k'a ni ko k'a dansɔgɔ, k'a barika kanu na Bakari Sangare namara faama ye, a barika jigiya kumaw caman na namara faama ye. O foli kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ o ta k'o da jɛkɔɲɔgɔnɲɔgɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnya na an bɛ Laginɛkaw ka Numakan Dunbiya, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Mamadi dɔgɔkɛ nin waati in na, ale de ko namara faama ma ko namara faama farabanakaw ka Musafu Jalo, dankɔrɔba in ka di ne ye kojugu barisabula dɔnni min bɛ a la ani sekola min bɛ a la, o bɛɛ la cɛkɔrɔba in sɔnna ka majigin ka sɔn anw furakɛniw na, a bɛ anw bilasira. A dan tɛ ka mobili ta ka bɔ faso Maliba la ka ne sɔrɔ fɔ Laginɛ Dankakɔrɔ Sigiri yan, ko ka na ne Numakan fo. O bonya in diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen, i yɛrɛ k'a fɔ Dankakɔrɔ Numakan Dunbiya ka sayɛlɛma senfɛ, yɔrɔ an bɔra yen kunasini ko k'an kun da Bugunikaw fɛ yan. An donna yan jumadon su fɛ, une heure du matin, ka dugu jɛ kunun samedi la. Sabubala Bagayogo a ye kuta, a taara da k'a fɔ Dankakɔrɔkaw ka dugutigi karamɔgɔ Musa, a ye min fɔ u ye, an ka jɛ k'o lamɛn ka waati tɔ kuncɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ka da aw bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ fɔ in ma de ko sinbi. Fa kɔrɔtɛ to nɔ ka di ko adama. Dunya jigi le di bi mɔgɔ kelen bamanko nin ye sabuya bala kan di kaba tɔmɔni sobaya ka yɛlɛ a kɔnɔ kan ne di kungo kɔnɔ ni. N'an ka sara julu fɔlɔ la ala y'a fɛ kɔnɔ ma n'an ka yafa fɔli la bɔlɔfɔlalu ka sɔrɔ tɔ n'an ka yafa simɔnu ma jɛbɛ fɔ jinɛ ka sɔrɔ tɔ. Sabu bala Bagayɔgɔ ka bɔ Manden kabako aa tɔmɔni sabu bala kɔnɛ. Kɔnɛ fɔ mɔgɔ dɔ tɔ la ye ko bɛna to ma bɛn waati. Walahi Numakan ka sanyɛlɛma in tun ye festival ye bilahi. Karamɔgɔ kuma tɛ mɛn ka dɔlɔ bɛɛ. Manden fɔli kɔrɔma kɔrɔmaw nɛgɛ karafe caman tun bɛ kɛnɛ kan dɛ. Ah! Sanni kama Musa de ko jati karamɔgɔkɛ ko jula donso dɔ tɔgɔ ye. Donsolu ka i ka yafa donsolu ka i ka diɲɛ sabubula watɔ danka dugutigi kɔ ko donsolu tɛ ban n'a yɛrɛ dɛ. Ah! Ɲɛ Simɔn ɔhɔn Manden ka kan ka di kojugu. Mamadi badenya ɲuman di ma. Tuɲa o don. Ah! Nafa tɛ baden jugu la. Oui. Tɔnɔ tɛ baden jugu la. Eh Ala. Kabako. Sayiba ni madi kini su. Mandenka minnu bɛ Buguni yan an b'u bɛɛ fo. Rasululayi Mamadi Mamadi tɔ bɛna bɔ i ye K'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kɛ jɔnkɔ danka Musa. I n'a ni mɔgɔ kɛlen wele o de. Mɔgɔninfin ni tuki ye ɲɔgɔn di. Siga t'o la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a barika laginɛkaw ye bonya la kɔni. Alu ka yafa kɔnɔni ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dangakɔrɔkaw, Sigirinkaw u ye Bakari Sangare Namara faama bonya kojugu. Walahi Ala. Ale fana ka sɔrɔ tɔ ni ye soba kalo la kɔnɔni kan. Waleɲumandɔnbaliya man di. Ala simɔn dɔnna ka bɛn diɲɛ bɔ dɔ bama. Numakan Dumuya a tɛ nin ye lɔnni kulu sanfɛ Laginɛ Dangakɔrɔ ye. Fɔ dugutigi ye a bɛ. Koli ni du savoir. Yan bi. Musa ni bala i ni su. Naamu. Numakan ye Namara faama bonya. Muso de kɔnɔ ka nin di kungo. A barika bonya la a barika kanu na Namara faama ye kɔni Numakan Dumuya. Dugutigi baro le bɛɛ k'i sigi ka sabubala de Musa ma filɛ. A n'a ka kalandenw kɔni. A n'a jagoma ɲɔgɔn kɔnɔ groupe kɛnɛkaraba maaw kɔni. Numakan i tɛ mako to. Ani Nangolo ka daga kɛnɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛna don groupe kɛnɛkaraba in na o. N tɛ don na soma tɔnna sa mais n bɛ don groupe kɛnɛkaraba in na. Manden ni Wasolon kɔni ani Laginɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ groupe kɛnɛkaraba in a ka kan bɛɛ lajɛlen na. Bɛɛ bɛɛ. Ayi ale ma dabɔ dɔrɔn ko i ye Nangolo ka dagatigi ye dɛ. I mana kɛ Manden dɔnnikɛla ye. Fɔli dɔ. Walima ni k'i kɛ dɔnni kanubaa fana bɛ. E bɛ se ka don i ka dɔn k'a fɔ groupe kɛnɛkaraba in fana na. Dugutigi. Wa nɛgɛ kɛrɛfɛ Nangolo ka daga yɛrɛ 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 bɛ yɔrɔ min na o de ye Numakan ninnu ka bonda ye Dangakɔrɔ. Daga tɛ fila ye dɛ kelen pe bilahala. Daga min ma sɔn juguya ma. Wala nin bɛɛ diya i la ba. Nɛgɛ kɛrɛfɛ daga min ma sɔn sonyali ka k'i ka so. Ba dɔ sɔrɔ t'a la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ daga min tɛnɛ ye su cɛ ni sumuso ye. I bɛ an selen ye dɔ yan bi misala m'ale nɔ a de. Daga min bɛ bunadamaden sɔn nafolo la. Ko dɔ le. Nangolo ka daga. Musa le ko kan. Daga min ma sɔn jɛnɛya ma. Ko dunya. Daga min ma sɔn nkalontigɛ ma. K'a bɛna se o ma. A tigi yɛrɛ yɛrɛ de ye Dangakɔrɔka ninnu ye kɔni. Wele. Ahan. Sabubila i la dunya ba ye min fɔ to a fɔ a bɛ Dagabatigi ye kɔni ko ne ko kan de ko. Mɔgɔ da la. Numakan Dumuya kɔni. Walahi ne b'ale wele n ko Laginɛ somadenw ka Poutine. Awɔ jeune premier kɔni Guinée Conakry. Ni da fɛ i ye. Numakan sɔnni a bɛ kɛ international ye. Awɔ. Bari sabula n'i ma Bakari Sangare Namara faama kanu ko ni o ka to kɔ o ma deli ka kɛ. Dɔnni in kɔnɔ kɔni. Masabula kɔnɔ kan. Sobara kalo la kɔnɔ kan. N'o tɛ Musa Watara an yɛrɛ fana da ye se ka ko dɔ dilan ten. An da bɛ se ka ko dɔ dilan ten. Koma jelima man ca. Musa ayi. Ni sujuru bɛ la soma ye ne k'a dun bɛ to. Donso animateur man ca koma jelima man ca. I to i tɛ min ma. N k'a bɛ fɔ donso animateur duman de ma de ko koma jelima kɔni. Musa ni bala i ni su. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ma kawada ka kan fɔ ma yaada kan fɔ. Kun di la kunnandiya kɔni tɛ di fɛn di. O tɛ Jigi tɛ bɛɛ la. An bɛ Numakan furumusow fo kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala n'a sɔn furumuso ɲuman ma. Musa ne ye jigi ɲini na. Jigi de ka wusa. Sanyɛlɛma in ka daminɛ anw se don nɛgɛ kɛrɛfɛ fo ka na se an na don. Ni musoba ninnu bɛ boli la ten. U tɛ sigi, u tɛ Dɔgɔya jugu sɔrɔ don so ma siya Walahi Allah. ka n bolo bila don jate bara n ta ɲa man di. Numakan de ko k'a ye namara faama kanu, k'a bɛ n fɛ, walahi Allah. Ka bɔ dɛgɛ la. Numakan, n yɛrɛ fana b'i fɛ, n bɛ sa i nɔfɛ kɔnɔ. Ma bɔ kungo kɔnɔ. Ne m'a fɔ ye ko ni ni ma kanu sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni ni ma kanu sɔrɔ dusukun na dɔrɔn, jigi in tɛ se ka sinsin. Karamɔgɔ Numu, an bɛɛ lajɛlen ka kɛ jigi ye ɲɔgɔn ma kɔnɔ. E ɲɔgɔnna furankɛ ni dɔnni kɔnɔ bi tɔgɔtigiba, man di tugun. E ɲɔgɔnna setigiba bi dɔnni kɔnɔ farafinna yan. O man di mɔgɔ ye. Numu min bɛ euro dun a ka so, a bɛ dollar dun a ka so, a bɛ CFA dun a ka so, a bɛ franc guinéen dun a ka so, a bɛ livre seni dun a ka so. N'a ɲɛma fɔli ma den. Ee, o dɔnni b'a ti bɛɛ ye, a ti nin ye dɔnni kulu sanfɛ ye wa danga kɔrɔ. Balima Musa. Ɲɛngoya tɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, walahi, n'i bɛ don danga kɔrɔ, i b'ale de ka so ye sanfɛ, bɛɛ ta sanfɛ, walahi Allah. Sigiɲɔgɔn y'a nafa. Bari sabula a sigilen don kulu min sanfɛ, lɔnni kulu de don. A fɔ ye. Walahi Allah. Sigi diya ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne y'a fɔ dɔw ye ten. Dɛmɛ banna. Lɔnni bɛ caman na nka se t'u ye, nka Ala ye se di numu min ma bi tile in na, an b'a fɔ fo Laginɛkaw fɛ yen. Dulu kɛ jugu bɛna fiyɛ Musa. Fode Bugurun Kamara kow bɛɛ bolo jumɛn ma dɛ. Nin juru baara mɔgɔ. Naman Jula, an b'i fo ani ko aw dan sɔgɔ. Mɔgɔ di. Bɛɛ lajɛlen n'i ka baara wa ɲɛ. Ma bɛɛ bɛ kɛ lɔnni na di dunya sigira sigi dɔn ma bɔ Musa i ni su. Mandenkaw jigi kɔni. Dan soba taara soba soba min na soba kanu kɛ Ala kana manden soba ka taa ɲɛ ne la julu tɛ bɔ den kɔrɔ ye tugun. Naamu siri Nɛgɛ kɛrɛfɛ, namara faama yɛrɛ fana tɛ tɔgɔma la dennankolo nɔfɛ. Ayi ayi ayi, ne t'i ye bɛɛ ka da la dɛ. Ji tɔ bɔ don man di ye. Ne t'i ye bɛɛ ka so. O ko Musa. Ne tɛ bɛɛ bara animateur ye dɛ. Donso di. Ayi. Balandi tɛ ka donso di musolandi tɛ ne kɛ fɔwula kɔngɔ kɔnɔni jigi tɛ bɛri tugun. Ne m'a fɔ ye n ko n'i ko ko namara faama, Eh, Musa. a ka di ne ye i ka ne sɔn tɔgɔ. Dɔɔnin bɛ- Ne tɛ se ko la dɔrɔn, senkolaw b'i dun. Ayi. Bilahi Allah. Na tɛ ma. Bari sabula cɛ kumabaw de ka di ne ye kɔni. Dɔnni b'a sɛbɛlama, olu de ka di Bakari Sangare namara faama Muso min ye. y'i Numakan Dunbuya n'u ɲɔgɔnna ninnu kɔni. Naamu. Fakoli kuma ni Fakoli da. Kɛra kɛ di. An b'a kɔrɔkɛ Mamadi Dunbuya fo. Bɛɛ mana k'i baba le di wo. Ne kɛrɛfɛ, badenya jara olu ni ɲɔgɔn cɛ kojugu. A ɲɔgɔn bɔ denmasiya tugun. Bilahi, ni badenya ma diya, fɛn min b'a bɔ ɲɔgɔn na, convocation don. Convocation ma ye minnu ni ɲɔgɔn cɛ kɔni. An na kundu bɛɛ tununtɔ. Mamadi Dunbuya n'a dɔgɔkɛ Numakan Dunbuya. Farafini dɔ bɛ ni mansara dɔ bɛ ni. Mandenka A dan t'i kɔrɔkɛ man ka micro minɛ k'a seereya. Jeli ba bɛ wuli K'a fɔ ko ka olu fa to ɲɛna fo ka na se fa saya ma, ko Numakan ye bonya min d'ale kan, ko hal'ale wolodenw tɛ se ni k'o d'a kan. Sigi. Naamu. Dɔgɔn dɔgɔnin ji bɔ. Senkola bɛɛ lajɛlen tɛ ko to ɲɔgɔn na. Ani dɔgɔn dɔgɔnin saraka. A barika. Ne ka manden lo ka manden ka na yan. An ka ɲɛ o de ma bi ko tɛ ko ɲuman di. Numakan Dunbuya barika. Aa, nɛgɛ kɛrɛfɛ, waati bɛ fɛ ka ban. Ɲumankɛ bɔbɔ sumara. Naamu. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, waati bɛ fɛ ka ban. Bɛɛ ka ban ni wolon kama mɔgɔ ma siya tugun. Wale siya de. Lankolon ka dagaba, karamɔgɔ Numakan. Lankolon ka dagaba ko in bɛ cogo di de? Hala danga toro bɛlɛ. N'o tɛ, a tun duman ye ka na ni jaso dɔ ye. O tun duman ye. O tun duman ye ka na ni jaso dɔ ye kɔni. Hali ni ma gingin sɔrɔ, ni n ye jaso sɔrɔ, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. A bari sabula ale ye Lankolon ka baarakɛ fɛn dɔ fana ye. Manden fa ye dugu bɔ la. N'o tɛ, Numakan, n bɛ n sen na sisan. N'o makan falen ne kɛ ban. Dangakɔrɔkaw ka Numakan Dunbuya, n bɛ n sen na sisan. Bari sabula namara yɛlɛ fɛn mana da ban ka da a ka motonin kɔni ma, i b'i sen Tɛnɛ kɔni. tɛ bɔra tɛnɛ N bɛ dɛ. fɛ i ka ni animateur tɔw bɔ ɲɔgɔn ma Mali la yan kɔni. Mɔgɔya kɛra jigi. Hali ni n ma se ka kɛ katikati tigi ye. Jigi tɛ bolokɔrɔ na. Naamu. An ka se ka kɛ sen naani tigi dɔ ye. N'o tɛ, taa den ni baro de ye, a barikaw ye mobili kura kelen. Mantɔ ma ni subantɔ. Nka Numakan, mobili in tiɲɛna. Kutigi di bɔliba dɔ. O tiɲɛ de. Numakan, mobili in tiɲɛna pepewu. Waati kɔfɛ o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Musa Watara, waati kɔfɛ o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Bɛ taminɛ na a se ko kuma kɛla a taminɛ ne la. Aw ni ko aw na ee, Numakan ko mobili sɔrɔ. Fɛn fɛnɛ bɛ la domaine nin baara. Aw ni ko aw dan An k'i dɔn sɔrɔ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli d'an ka senkolaw ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma n'u kanubaw. Jɛgɛbara tun ye damu ye, Aba Jakite musow ka aba, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se an ka kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw Bakari Sangare namara faama. Aw ni ko aw dan sɔgɔ ni tan ni sisi, aw kan bɛn dɔgɔkun wɛrɛ dankun kɛnɛ tako wɛrɛ ale kɛnɛ kan. Musa kudu yɛlɛma ni dɔɔni. Jama jigi kini su. Naamu. Jama ɲa kisɛ kini su. Naamu. Jama tolo kini su. Naamu. Jama kun kini su. Naamu. Ɲamɔgɔya tɛ karaba fɛn di. Naamu. Jelimandiya kɔni tɛ karaba fɛn di. O tiɲɛ de. Nin ye julu ka ni ne de bolo. Naamu. Karamɔgɔ Musa sani ka kɛ dugutigi di. Naamu. Fɛn min mɔgɔ lunulɔ kɛ. Tiɲɛ o dɔn. Ɲamɔgɔya bɛ ni mɔgɔ dɔ ma ni dɔ di. Naamu. Hali kuntigiya bɛ ni mɔgɔ dɔ ma ten ani dɔ di. O Hali tiɲɛ. jamatigiya bɛ ni mɔgɔ dɔ ma ni dɔ di. Kabako. Nafolotigiya bɛ ni mɔgɔ dɔ ma ni dɔ di. Sinfɔ